Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allo, abonnez-vous. Awni wula. Ok, na here la alaka wula noya, alaka wula here dama, inshallah. Do koreke, do fache, do ka kalamfa, do ka kalandin, do yere dinche. No ene maître Badra Ali Badini, di sabari kain, inshallah. Alaka sabar dini na ubema. Aywa, wula nambora ni ala toko bakele kano 25 gene kaya. No e tabdile. No Ya Allahou ka tabdile ni be nafolo chama le lado adama denku nyakami kono o Allahou yere ka dugulen to ala dugulen to Allahou o ka tabdile ni inshallah ka baraka here wasasoro sangan wakati be nokotara jurum kotara zulumati te nafolo nuriyani lo asaniani nyuma aywa yanamu dokuma on ambanyi na ofe ay abonné chaîne kan now abonné na kana nyina de abe notification like pour que ambe video bla no ya soro ka connecter nte na ona na connecter dro abe video soro aw yere nye akana nyina ka video nunu partager walsa ambalma minunte anga chaîne ko kalama u ka bwa kalama ni ka ke ku yere nafa nayi mbe banka u somi ka u akli jigituguni groupe bambulo no e kalambulon fly ay kalambulon fly dayele WhatsApp kan ani Telegram sanfɛ kalambulon de do doni sugu bɛɛ lajɛlen bɛ kala sanfɛ wa an bɛ lɔnni di sanga ni wagati bɛɛ tile yɛrɛ kɔnɔ an bɛ ala tɔgɔ min tila ka ca ala tɔgɔ 10 ani kɔ ye gurubuden caman yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ bibi na ko tiɲɛna dɔ ka bɔ ala tɔgɔ dira n'o tɛ ala tɔgɔ yɛrɛ a bɛ ɲini ka dan sago k'olu yɛrɛ tɛ ɲini ka valeur dɔn i m'a ye aw dun sigilen bɛ YouTube sanfɛ yɔrɔ la appel video saba yɛrɛ ni k'i b'a télécharger i bɛ joli de minɛ i bɛ joli connexion de tiɲɛ ka sɔrɔ n'i bɛ groupe sanfɛ i bɛ dɔnni caman sɔrɔ i bɛ kalan karamɔgɔya kɛ ko ɲuman na a tana ye min ye ka waati minnu bɛ monter cogo min na cɛ 30 bɛ baara cogo minnu na turabu kumaw bɛ kɛ cogo minnu na etc a bɛɛ lajɛlen hali ni ye darisi 40 connexion ta i bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ i ka téléphone kɔnɔ parce que i bɛ groupe kan ka ban i bɛ classe kɔnɔ ka ban n b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné aw ye na aw bɛ yɛlɛ groupe sanfɛ ne ni aw an ka jɛ ka nafa ni dɔnni ye dɔnni min b'an bolo inshallah wa ne kelen de ti ka maaw kalan in dɛ professeur minnu bɛ groupe kan a ka ca maa 100 kɛrɛnkɛrɛnlen ma minnu ye admirateur ye ni professeur lo olu bɛ yen groupe denw yɛrɛ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ nisɔn jara ka wuli ka fara ne yɛrɛ kan ka to ka an dɛmɛ o bɛɛ bɛ ala tɔgɔ kilan wallahi a ka ca mɔgɔ 100 nɛgɛnɛgɛli tɛ galon tɛ o n'o tɛ groupe den caman bɛɛ o tora YouTube sanfɛ yan de k'a lɔn ka kuma nin mɛn ka bɔ ka taa don groupe la n'i ye galon tigɛ olu kelen ninnu o bɛ YouTube sanfɛ yan ni ne ye galon tigɛ olu tɛna tigɛ ne na n tɛ ka galon tigɛ n bɛ ka tiɲɛw de fɔ aw ye donc a ye jija a ka taa yɛlɛ groupe sanfɛ tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye darisi 1120 kalo sara ye darisi 460 dama le i bɛ ko caman dɔn k'i sigin to i ka so kɔnɔ k'i lan to i sigilan kan lɔnni bɛ suru i kan faamuya cogo ɲuman na n b'a fɔ a ma aw ni ce nin ye tabdile ni ye Allahou ka tabdile le mais an tɛ se k'a di yan n bɔra sisan ka video min bila a bɛ taara 6nan de ye nin ye ten n ka ala tɔgɔ 4 d'aw ma furakɛli la ale ni barhutu ka tasirifu n y'o bɛɛ d'aw ma yan ala yɛrɛ kama a kira kama n y'o di sisan a ma tɛmɛ miniti 10 kan ayiwa fɛn minnu fana tɛ se ka di diɲɛ bɛɛ ye n b'a ɲini aw fɛ a ka taa WhatsApp sanfɛ ani Telegram sanfɛ n'aw yɛlɛ a bɛ nin sɔrɔ parce que an bɛna tila samedi lon ni samedi tɛmɛna min sɔrɔla ka na yɛlɛ ko ka tila ka nin d'ale ma an t'a kɛra ten dɛ a bɛ di n'i nana sɔrɔ min tilala ka ban kana mɔgɔ si sɛgɛn n bɛ profiter k'a fɔ groupe mɔgɔ minnu yɛlɛla groupe kan kura ye a kana to ka mɔgɔw sɛgɛn ko ka ala tɔgɔ tɛmɛni ninnu ko k'o di aw ma a gɛrɛsɛgɛ ye min ye a bɛ ninnu sɔrɔ mais min tɛmɛna o tɛmɛna ayiwa baasi tɛ aw bɛɛ ni ce n bɛna numéro bila commentaire la aw salamu alaikum